Dɔgɔnɔ jamanaw na, dugu bɛɛ lajɛlen n'i ka toguna don, wa dɔgɔnɔdenw ka seko ni dɔnko tuloman don. Toguna yɛrɛ ye mun ye? An sera a dɔnbaagana dɔw ma. Umar Pujugu, ale ye toguna maakɔrɔ dɔ ye, an k'ale lamɛn. Toguna gatuba de ani garim. An bɛ se k'a fɔ ko toguna ye cɛkɔrɔbaw ka sɛgɛn lafiɲɛ bɔyɔrɔ ye, wa cɛkɔrɔbaw dɔrɔn tɛ dɛ, bɛɛ lajɛlen kɔni ka kan toguna kɔnɔna na, baw n'a bɛ jɔ, dugu bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan. Duko t'a la, wa kinko fana t'a la. Jamajɛyɔrɔ don, wa laadala sariyaw, olu bɛ tigɛ yen nɔ. Toguna jɔcogo, a cɛɲa, a fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ de b'a la. Haruna Pujugu, an k'ale lamɛn. Ani su ani su. Ɲɛ bɛ nin toguna in na, a kala bɛ falen san 7 o san 7. I yɛlɛma. I ɲɛ bɛ fɛn fɛn na toguna kɔnɔna na, a bɛɛ n'a kɔrɔ don. N'i y'a jateminɛ, kanaga ye nin ye, kanaga ye, kanaga kɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dɔgɔnɔ jamanaw na. I ɲɛ bɛ nin fana na, nin ye mɔgɔ de ye, a bɛ sokɛ kan, o bɛ kɛlɛ de yira, o bɛ kɛlɛkɛ masaya de yira, o n'a ɲɔgɔnna caman. Fɛn fɛn bɛ toguna kɔrɔla la, n'i k'i bɛ se k'a ɲɛfɔ, i bɛ se ka kalo kelen kɛ, i tɛ tila, baw a ka ca fɛn 1000 ye. Fɛn a bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔ don. N'i donna toguna kɔnɔna na, i b'a jateminɛ, barani bɛ yen n'an b'a wele ko dundun. A tɛ fɔ waati bɛɛ lajɛlen. Fɔlɔ, ni ɲɔgɔn ye, ɲɔgɔn lajɛra tun bɛ yen, nin bara in de bɛ fɔ. A bɛ fɔ, dugu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye bɛ yen nin don in na. Bɛ fɔ ko muso, o tɛ se ka sigi toguna kɔrɔ. Kɔrɔ jumɛn de b'a la? Burama Pujugu bɛ dɔɔnin f'an ye o kan. Toguna nugu la. Muso tɛ don toguna kɔrɔla la, kɔrɔ wɛrɛ t'a la. Lawale la, ni muso tun tɛ den sɔrɔ, a tigi bɛ tobili kɛ ka n'a bila toguna kɔrɔ k'a fɔ k'u ka duwawu k'a ye, ale ka den sɔrɔ. A ka ca ala fɛ, ni maa min ye dumuni kɛ ka duwawu kɛ, a ka ca ala fɛ, muso a bɛ den sɔrɔ. O de y'a to musow tɛ sɔn ka don toguna kɔrɔ. Toguna ye laadalako ye kabini lawale, hali sisan a labatolen don kosɛbɛ dɔgɔnɔw fɛ yen. Tijani Wedarago, VOA Banbara tɔgɔ la, Kabakoro.